ben ala te mu ha ko mu wa mu ma fora e ma ko sisa ko nti bro ba saka kalon tika ewa ma mi fo ko nyo fo jara an ko bila akuma de be bana sa nugo jilba mata na buru ya ni du funa fulu be saraka wa keme ana kun kan fe wa mun ya sege iba soro ifancin de no ni be wallahi billahi ni ya mene ne mamu ambe ni furin ke bi kun yo be abin alaji amaja mo ifem venisi yoroche ni furin beke Terbaik. Hehe. Ai ada ni kuma tɛ caya o farafina ni farajɛla Mali kɔnɔ Mali ko kan ka se ka aw bɔ ɲɛnafin jugu la tɔɔrɔ ni degun u k'a ko dɔn aw la mun bɛ se k'o kɛ filimu kelen ni pewu bali ka muso filanan ko cɛbakɔrɔ n'i ye muso fila ta f'i k'i tile u ni ɲɔgɔn cɛ Kulubali ka muso filanan ko a ko bɛna kɛ cogo di o tɛ se ka ɲɛdɔn ni k'a ɲɛ sɔrɔ cogoya si f'i k'i sigi i ka jabaranin kɔrɔ ka nin filimu sɛgɛsɛgɛ yalasa nimisi wasa o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a tɛ jɛnya yɛrɛ sɔɔni dɔrɔn aw bɛ nin sɔrɔ. Kulubali tiɲɛ fɔ ko i ka sabali. Wala e ka sabali. Ne de y'a fɛ ka sabali. Ne deli ka mun kɛ nin ye ne ma min kɛ e ye. Hali ma taa ni ne ye n bɔ sini ka so o bɔ kelen ne t'o cɛ ka so. E bɔrɛ. Wa ye dɛsɛ min san ne ma i m'o ɲɔgɔn san. Minɛ. Février kalo tile 3 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw tun bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ ni ye o waati selen Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Bi sɔgɔmada joona na sa n'o bɛnna février kalo tile 3 ma san 2021 ne kaɲa wɔɔrɔ o wagati sa an ka wolomasiri tabaw olu daga yɔrɔ min bɛ bonikaw fɛ yen nɔ boni yɛrɛ ale bɛ duwanzan o lamini na sa a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔn ni maramafɛn giriman tun bɛ u bolo u ye bingani wale ta ni ka an ka wolomasiri tabaw olu daga yɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ boni yɛrɛ ni duwanzan ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 90 bɔɲɔgɔnko o de don ni bingani wale in kɛra wagati min na sa u y'a yira k'a fɔ k'u ka nɛgɛjuru siraw kɔni olu bɛɛ o ɲagamina nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a kɔni ma dɔn tiɲɛni min kɛra boni ale kɔnɔna la nka don n'a nataw la sa min ni min n'o kɛra a yɔrɔ la an bɛna o bɛɛ kibaruya da aw tulo kan. Bi sɔgɔmada na sa février kalo tile 3 san 2021 an ka pa polisilakaw olu ɲɛmayaso o ye wele bila kunnafonidilaw ma ni a ɲɛma yɛrɛ ye contrôleur général Suleymane Traoré a ka fɔla sa k'a ye kunnafonidilaw wele kun min na sa o de ye k'a yira k'a fɔ ko ale kɛra polisi ɲɛma ye nin ye a tile 30 ye o de la sa baara minnu kɛra a tile 30 o kɔnɔna la a y'i da don o damadama la ni k'o fɔ kunnafonidilaw olu ɲɛna a ka fɔla sa k'a bɛ foli tanu ni ka a lase mama polisila ka minnu masa ni o ye arrondissement filanan a sabanan ka taa se a 13nan masa ko olu kɔni ye tɛgɛ da maaw kan n'olu bɛ tiɲɛni kɛ jamana in o kɔnɔna la ani u bɛ tiɲɛni kɛ ni minɛn minnu ye ani u ye fɛn minnu suɲɛ sa u ye tɛgɛ da olu kan a tilala k'a fɔ ko a ma ɲina commissariat 12nan kɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na sa ko olu fana ye tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu n'u olu bɛ tiɲɛni ba kɛ jamana in o kɔnɔna la ni maramafɛn dilannen bolo la u ye tɛgɛ da o maramafɛnw kan u tilala tuguni maramafɛn min bɛ yen nɔ ni o bɛ taa kungo kɔnɔna o la o tun
tun bɛ u bolo ani maramafɛn min fana bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ kɛ ka nin fɛn ninnu ka o bɛɛ dilan u ye tɛgɛ da olu fɛnw bɛɛ kelen kan a ye foli ni tanu bila ni ka taga commissariat fɛn bɛ jamana in kɔnɔna la a ye foli ni tanu bila ka taga olu kelen-kelenna bɛɛ ma a tilala tuguni fana ni k'a yira k'a fɔ ko cikan minnu fana bɛ a bolo o cikan fɔlɔ o ye min n'o de ye lakanabaliya min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an ka faba kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko kɔni kelen bɛ degunba ye maliyɛndenw ma wa olu fana kelen don ka o ta ni ka o kɛ u ka baara yɛrɛ kun fɔlɔ ye ka sababuya kɛ ko u bɛna zone ninnu ni ka u dɔdɔdɔ fo ka tɛgɛ da u kelen-kelenna bɛɛ kan a ka kuma filanan fana bolila fɛn min kan o de ye k'a b'a laɲini jamanadenw fɛ bɛɛ ka ba polisilakaw ni ka u dɛmɛ u ka baara la ko ni u ye fɛn ye sigida la fɛn min ni a ma taa u jimi sira fɛ u ka wele bila polisilakaw ma olu bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na o de la ko a b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka polisi kɛ i ka ma ye ka sababuya kɛ ko polisiw bɛ jamanadenw de kama polisiw tɛ yen nɔ walasa ka maa si bali i ka lakana la o de la ko bɛɛ ka jɛ ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka olu dɛmɛ u ka baara la. Kunu février kalo tile 2 san 2021 CDR ma olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma u ye kunnafonidilaw wele ko min na sa o de ye k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw ko olu ma sɔn ni ka waati kunkuru labilali ka o di Arachibasi ani maa minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ o de la u ye kunnafonidilaw wele ni ka u ka nisɔngoya ka o yira. Commissariat min ni ale bɛ Kalabankurukaw olu fɛ yen nɔ sa min n'a ɲɛmaya bɛ Amara Dumbuya bolo ale ye tɛgɛ da degeden dɔ kan n'o ye bolimafɛn degeden n'ale bɛ wele nanzarakan na ko chauffeur apprenti a n'ale tɔgɔ ye Numu Konate sa ale ye dankari a tɔɲɔgɔn dɔ ka buna adamadenya la ni ka a bɔnɛ a nin na ka sababuya kɛ sefa wari 1200 o de ye ko ye sa u ye tɛgɛ da nin cɛ in kan ni k'a minɛ ka taa bila kiiritigilamaw ka bolo kan a ye maa min yɛrɛ bɔnɛ a nin na sa o tɔgɔ de ye ko Mamadu Sidibe. An bɔra karama k'a fɔ an ka dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni ale ye Iba Montana ye ko 9e arrondissement ma u ye tɛgɛ da ale kan u y'a minɛ kun min na sa o de ye k'a fɔ ko a ka dɔnkili dɔ kɔnɔna la k'a ye dɔgɔyama ta ni ka an ka ba polisilakaw sɛgɛrɛ. An bɛ taa dolanci ale bunaku kan sa an ka tamata sɛgɛw olu kelen ka Kongokaw sen bɔ tolo na sa bi nɛgɛ kaɲa 15 wagati u ni Guinée Conakrykaw u n'olu bɛ na kari ɲɔgɔn na a kɔnɔna la sa u bɛɛ kan ka jɔyɔrɔ min sa o de ye jɔyɔrɔ laban n'o o ye finali ye sa bɛɛ bɛ ka o de ɲini ni ka taa o yɔrɔ la balontan yɛrɛ n'o ye dolanci yɛrɛ sa a bɛ ka boli fɛn min kan o de ye CHAN 2020 an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Conakrykaw olu fɛ yen nɔ Amnesty International olu y'a laɲini Laginɛ ɲɛmaw fɛ sa ko u ka waleya kɛ walasa sɛgɛsɛgɛli o bɛ se ka kɛ cogoya min na u ka fanga sinamatɔn 3 min ni olu tanyana ka sobo o kɔnɔna la sa k'u bɛ fɛ waleya kɛ walasa kun min kɛra nin maa ninnu sata ye a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na. Sud-Africaw olu fɛ yen nɔ sa coronavirus boloci fura 1 million o de donna u ka jamana kɔnɔna la tɛnɛn tɛmɛnen o la sa Sud-Afrique yɛrɛ ye jamana ye min ni coronavirus ye dadigiba ka ale la farafina jamana kɔnɔna o la a yirala k'a fɔ ko u bɛna boloci baara ninnu daminɛ dɔgɔkun 2 nata kɔnɔna o la sa u ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko yamaruya bɛna di maa fɔlɔ minnu ma n'olu bolo ka ci sa o de ye u ka kɛnɛya tigilamaw ye u ka jamana ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko kabini boloci fura ni o donna u ka jamana kɔnɔna la a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ale bolo. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan yan'o cɛ sa an b'a fɔ an ka samata sɛgɛw ɲɛna sa ko ala ka sebaya d'u ma ayiwa baara bɛ olu de bolo an kɔni b'u supporter ka sababuya kɛ fasoden ɲuman bɛɛ o bɛ a ka jamana ni ka a supporter aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.